bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra minnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Kenyeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, client aw bɛ. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.
An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye baabu kɛnɛ sigitɔ ye min ye su in na an ni maa min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Abdul Salam Jabtile, ale ye directeur général de l'administration du territoire ye. Waleya mun bɛ senna jamana kɔnɔ nin waati in na ale nana dɔ fɔ an ɲɛna o la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Waleya min bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi min bɛ Mali kɔnɔ bi ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ n'o hukumu kɔnɔna na sa ni kuma fanba bɛɛ lajɛlen ye o ye parti politiques tɔgɔla sɛbɛn min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko charte des partis ale tɛ bɔra baara la pewu kura dilanni baara o de bɛna daminɛ nin waleya in bɛɛ fala ye ani kɛba nin bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna na f'an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna maanifin i bɛ ko caman na i kan ka ko caman fana jateminɛ kabi san 2012 san n'a ka di an bɛ se k'a fɔ san 2010 san Libi kɛlɛ wulilen maa minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta ka bɔ Libi a kun fɔr'u ɲɛna k'u k'u kunsi u faso de ma Mali ani Niger burudame minnu tun bɛ yen n'olu bɛ Kadafi ka lakanako hukumu kɔnɔna fala ye maa caman bɛ se k'i hakili lajigin a la waati dɔ la an ka wasabulon maaw ATT tile la olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taa dugu dɔ la an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ko Zakat fala ye nin jɛkulu minnu filɛ nin n'olu bɔra Libi ka na u bolofara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ politiki baara kɛ u y'u ka sariya sunba min kan ka sigi an ka jamana kɔrɔnfɛya duguw la u y'o yiru la u y'u ka drapeau yiru la baara min bɛ yen n'a fɔra k'u ka n'o kɛ Mali jamana kɔnɔ ka kɛ ni diɲɛ seleke naani ka yamaruya n'u sera ka wuli ka jɔ kɛ ka duguw minɛ u y'o fɔ fala ye den kura min kun wolola ko la a waati o tun ye terroriste ye o y'a sɔrɔ Algérie min bɛ yen ni ale bɛ ka Iyad Agali kɔkɔrɔma don a mɛnna ale tun ma sɔn fiyewu Faransi sen ka don ani Iyad ka ko ɲɛnabɔli la ka da kun caman kan n t'a dɔn ni hakili b'a la waati min na an ka jamana Gao tun minɛnen don Tumutu tun minɛnen ani Kidal kɛlɛ dɔ kɛra Gao kɔnɔna na a don fo Musa o mɔgɔ ye marifa ta MLLA kama min ye MLLA ɲɛmaaba caman olu joginna o senfɛ Blaise n'ale tun bɛ Burukinakaw fɛ yen masakɛya la waati ale ka maa min bɛ yen n'o ka wulikajɔ tun ko bon n'a bɛ f'o ma ko Gilbert Diendéré o de ye pankuru ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na o maa joginnenw ta Gao kɔnɔna na ka taa n'olu ye ka t'olu furakɛ yan'o bɛɛ cɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan minisiri min tun bɛ kunnafonidiko kunna minisiri min tun bɛ mara kamabɔli kunna maa minnu nana ni marifa ye n'olu kun nana ka bɔ Libikaw fɛ yen olu ye ɲɔgɔn ye an ka jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ jamanakuntigi tɔgɔ la k'a ɲini u fɛ k'u ka sabali u kana kɛlɛ kɛ u kana balawu wuli fala ye nka u kun nakun ye min ye o ye u y'o ɲɛfɔ an ka députéw ye u y'o ɲɛfɔ an ka mɔgɔw ɲɛna k'a yira la k'a fɔ ko fala ye nin janfan kelen min bɛ yen o de bɛ senna bi kuma lasurunya kama sabula su in na an ka baabu tɛ o kan an bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna diɲɛ tiɲɛ de ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔna bi minnu bɛ marali kɛ ka tiɲɛ fɔ ka baara kɛ n'a ye o de ka dɔgɔ olu fɛ yen janfa min dara Mali la n'a ma dabila hali bi a kɔlɔlɔw bonyana a tiɲɛniw bonyana a maa fagata cayara nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a fɔ fala ye anw yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn faa fana dɛ maliden dama o ka ca ko la sabula kabini kɛlɛba kɛra ni wulikajɔw kɛra ni cɛsiriw kɛra bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ kow taara sira min fɛ fala ye diɲɛ bɛɛ de tun bɛ Mali kɔnɔ yan i bɛ diɲɛ sɔrɔdasi sugu sugu dɔn waati min na MINUSMA bɛ anw ka tagali dɔw senfɛ fala ye i yɛrɛ bɛ dɔw ye i b'u yɛrɛ ɲininka aw ka jamana ye jamana jumɛn ye dɛ ɲɛma dɛ aw bɛ bɔ mini aw ma deli k'aw ka drapeau ye dɛ ko k'olu dun bɛ Nations Unies na dɛ olu bɛ wari sara wa u bɛ yan wa fala ye u kun tɛ dɔwɛrɛ la daga sunɔgɔ kɔ n'u taara n'aw ye aw bɛ Gao kɔnɔna munumunu dɔrɔn
walma ka kidali yɔrɔ selekeni dɔw kɛ dɔrɔn a bɛ segin ka na don kan kɔnɔna na wa o kan fana kɔnɔ mugu jugu mana fili ko balama ko mana kɛ so dɔ de b'u bolo u b'a fɔ ma ko bunker a bɛ boli ka taa o don ye hali ni dugu bɛɛ cira k'a ban tayi foyi tɛ aw sɔrɔ o tun bɛ MINUSMA kan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka o k'aw tulo b'an na fala ye an tora nin de la koyi san 7 san o san a bɛ fɔ anw ɲɛna ko min ye MNLA ka san yɛlɛma ye yɛlɛma hɔrɔnya tali MINUSMA ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ taa o kɛnɛ ka Kidali u bɛ taa taama anw ka drapeau kan olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa tɛ kuma an mɛnna ko la ko min bɛ yen ni maa caman tun t'a kalama fala ye janfa in bɔyɔrɔ ka jan nka bi baara mun kɛra an kana ɲinɛ o kɔ parce que jamana kɔnɔna na bi fɛn min bɛ sen na min bɛ ka Mali Burkina Niger dɛndɛn fala ye Ala k'a n'a cɛ janya dɛ o de la politikimɔgɔw ne tɛ jigin u la sabula politiki yɛrɛ kɔnɔna na fɛn minnu bɛ a b'a fɔ ko an ka nin kɛ yanni waati dɔ cɛ nka u ɲinɛna k'u ni sɔrɔdasiw de bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye n'a fɔra sisan ko yan sisan k'anw ka jɛ ko ka ɲɔgɔn ye kɛ k'an ka laɲiniw kɛ laɲini minnu ma an ni kan an bɛ olu k'a la an yɛrɛ bɛ dɔw k'a la ko non mɔgɔ tɛ se nin ma o ni ninnu an kɔni bɛ nin k'a la ten o de ye parti politigiw sɔrɔ fala ye ni maa min hakili bɛ ko la n'i bɛ ka ko jate minɛ transition nali ni sisan cɛ jɛrɛ fɛn fɛn kɛra ni laɲini belebelebaw kɛra a kɔnɔ fala u y'a caman latilen dɛ a fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko polisi caman de sɔnnen don polisiw ka militarisation ye a ma diya polisiw dɔw ye koyi a jala falenni ko ani polisiw yɛrɛ ka bɔ u ka polisiya hakɛ kɔnɔna na se min tun b'u ye an'u ka syndicaw an'u yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ min kɛ n k'o bɛɛ de bɔsira polisiw la tilegan dire fɛ bɛɛ ɲɛna yan jɔnni y'o désiré Assisi de m'a fɔ wa ala an sinanaka ninnu magistrat yɛlɛma min donn'olu ka ko kɔnɔ o dogora mɔgɔ la a kuma diyara de bɛɛ lajɛlen ma b'o kalama n ko Assisi de fana y'o demandé o Assisi kelen o de ye laɲiniw kɛ o de sera parti politigiw ma bi AM cira yan ni mɔgɔw ɲinɛna kabi transition nana ni maliyɛnw ko min u b'u ɲɛsin o ma dɛ wa bi ta turu bɛ parti politique la u k'a dɔn k'a fɔ k'a faamuya k'a fɔ ko transition in tɛ transition ye ko n'aw bɛnna fɛn minnu kan ko n'aw ko k'a b'a laɲini kɛ ko hali sisan u b'a dɔn mɔgɔw jɔrɔlen tɛ parti cili la tuguni fala ye o mɔgɔw jɔrɔlen don mun na mun bɛna k'a sɛbɛn kɔnɔ sisan n'o tɛ parti cili jɔrɔ banna o ne ti baara wɛrɛ dɔn politiki kɔ ni n ye dɔɔnin kɛ aw ka parti la ni kɛba ninnu ma ɲɛ n b'a fɔ ko kɛba komi fɛn t'aw bolo fala de nana fanga la n bɛ taa yɛlɛma ye ne ye n si bɛ k'o la fala ye n bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ n bɛ damu ni dayimu kɛ mun na ka na ne b'o la suko ni tile dugujɛ cɛ ka tila tuguni k'a fɔ n na ko n yɛrɛ garisigɛ yɛrɛ tɛ n yɛrɛ bolo tuguni yɛrɛ ka se k'a sɔrɔ a bɛ na kɛ cogo min parce que n'i ye baara taacogo lajɛ bi wulikajɔ min bɛ sen na gouvernement fan fɛ u bɛna na dayɛlɛli kɛ sɔɔni sisan ani directeur bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔw bɛna na faamuya u bɛna na dayɛlɛli kɛ u bɛna na baara bɛna na kɛ cogo u bɛna na ɲɛfɔ nka mun ka ɲi an ka sɔn an ka ɲɔgɔn lamɛn tuguni an kana taa futinɛ wɛrɛ wuli parce que fɛn min bɛ Mali jamana kun ni maa min ye Libi ye min kɛra Libi n'i y'o jateminɛ k'o lajɛ o ɲɔgɔnna u bɛ k'o de ɲini wa fala ye a da ka di bɛɛ la fo Mali n'an porokotora zen ka bɔ nin sira in kan Ala k'a n'a cɛ janya dɛ wa a bɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna ko e ka hɛrɛ de bɛna sɔrɔ a la n bɛ misali kelen bɛ d'i ma M5 n'i y'a fɔ M5 mɔgɔw ɲɛna ko tun bɛ kɛ tan est-ce que u bɛ d'e la M5 mɔgɔw ta tuma min na u bɛ deli président bɛ présentant ka bɔ parti yɛrɛ cɛ tuguni n'olu kun sera k'a fɔ gouvernement o wagati fala ye bon anw kɔni filɛ dɛ anw kɛra parti kelen an parti kɛmɛ ni ɲɛmɔgɔ kelen de b'anw na sisan o tun ye kuma bannen o parce que i b'a dɔn ko min gɛlɛyara gouvernement bolo n ka fala i ka parti ci wa ka kɛbata de ci n bɛna jɔnni ci ka jɔnni to ko dɔ dun ka bɔ a hakɛ la bɛɛ sɔnn'o ma bɛɛ ko k'a ka ca parti politique yɛrɛ sɔnna ko parti ka ca o de la o don n bɛ k'a fɔ kɛba ɲɛna n ko anw kɔni nisɔndiyalen don parce que u ye donni bɔ anw kunna an yɛrɛ tun t'a dɔn an bɛ bɔ parti la cogo min na
fala ye parti ɲɛmɔgɔ don o don delili b'i da la a t'e yɛrɛ bolo i b'i dogo i bɛ telefɔni faga i bɛ tunu i bɛ cɔlɔ parti bɛ e yɛrɛ bolo mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka wa i b'a dɔn k'a jara mɔgɔ min ye kosɛbɛ fala ye a commerçant baw parti so sarali wari o tɛ taa fɔ maa ye tuguni dɛ an ka ca lajɛ i ka fɛn dɔ d'a ma yanni an ka nin fɛn ka ɲɛnabɔ peut-être sɔɔni ninnu bɛ sɔn ka dɔɔni d'a ma donc an bɛ siège sara quoi o de bannen ye nin ye donc su in na an b'a fɛ ka nin ɲɛbila kuma fɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna sa ko parti politigiw u ka cili ko u yɛrɛ kun siranna ɲɛ a kɛra Mamani Nasire ko fala ye ko parti cili kun ye mun ye k'o ye k'an ka politiki kɛnɛ kurakuraya de k'i n'a fɔ jamana bolofara caman kurakurala cogo min nin parti ci min filɛ nin ye Maître Muntaka Tall ko k'a ma bɛn ale ma a ma diya ye ko sabula a bɛ dan sigi sariyaw la a bɛ dan sigi constitution sɔsɔliba de don ale bolo bi min ye nin waleya in ye a tun man ka kɛ fiyewu nka k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ u kan'u ta u dusu fɛ u kana siraw ta sira min na ni balawu ye min bɛna an ka jamana farafara bɛɛ ka basigi kɛ ale y'o kibaruya di nin dɔgɔkun in kɔnɔna na informateur mɔgɔw ko k'olu yɛrɛ kun bolo ko a kun ma se ko Asimi ninnu kun ka nin bɛɛ kɛ koyi ko yaasa ka Asimi kɛ jamanakuntigi ye koyi ko parti politigiw ye san 30 min kɛ dɔrɔn k'u kun ka bila u k'o kimɛli baara kɛ san 30 laban in na k'o kɛra cogo min na u k'o ɲɛfɔ u k'olu bɔ ɲɔgɔn na k'u tun bɛna na ko tiɲɛ ye k'a sɔrɔ u ma se nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bɛna na Asimi kɛ jamanakuntigi ye san 5 nata in na fala ye min ye sɔrɔdasiw ka minɛnko ye Musa Singo ale y'o kuma lakali ale kumana Alizerikaw ka arajo so kan ale yɛrɛ kɔni bolo fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ yaasa jamana ale kana bin dingɛ wɛrɛ kɔnɔna na min ma diya mɔgɔw ye o ye Musa Singo ale yɛrɛ ye sɔrɔdasi ye hali n'o y'a sɔrɔ a démissionnera ka bɔ sɔrɔdasiya la olu bolo magoto kun kan ka k'a ka se ka bɔ a fan fɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasilakaw ma kuma tɛ bi jamana bɛ taabolo min na fala ye min ye Aki ye ale ko TV5 Monde kɔni k'o dulonna an ka jamana kɔnɔ nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye olu bɛ kunnafoni fankeleman de di tuma o tuma jamanadenw ma u bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ sa Mali kɔnɔna na sa ko nin kɔni y'u dulonnen ye wa fana ko u kɔni tɛna se ka lasɔrɔ yan tuguni waleya mun bɛ sen na sa n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ye Agara ye olu ko 100 sira de la an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ 69 malidenw olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye degun minnu tun bɛ ko caman bɛ ka bɔ o la wa jamana minnu fana bɛ yen bi ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni diɲɛseleke naani ɲɛ corilen don olu la kɔni k'a bɛ k'u bɛlɛ fala ye n y'o de f'i ɲɛna fala ye n ko tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ Siri président kura in lajɛ kɛ mun don a bɛ marifa de kɛ ka fanga ta mais bi diɲɛ magobatigi minnu yɛrɛ kun ko k'a ɲini ko wari bɛ di olu yɛrɛ tɛ ne ko Faransi maaba caman sara ko min sen fɛ Faransi kɔnɔna na ale de ko k'a jara a ye mais bi a lajɛ kɛ fala est ce que tiɲɛ bɛ yen an k'an cɛsiri an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sabali an k'an ka jamana lajɛ an kana taa an yɛrɛ don ko wɛrɛ la fɛn o fɛn n'an bɛ se k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o lajɛ an k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bi bɛɛ ɲɛ jɔlen don anw ka jamana de la i m'a ye mɔgɔ mɔgɔ bɛna kuma ko a kɛra mɔgɔ yɛrɛ dala gɛsɛ yɛrɛ sa AES tɔw taara k'anw to i b'o de mɛn mɔgɔw da kuma bɛɛ mais mun nana n'a ye parce que a daminɛna anw na degun min bɛ anw kan o tun tɛ tɔw si kan MINUSMA tun tɛ tɔw fɛ yen an ka jamana kɔnɔna fagaliba min tun bɛ ka kɛ o tun tɛ ka kɛ yɔrɔ tɔw la an ka kow kɛcogo ni maa si ta tɛ kelen ye jamana in kɔnɔna na ko foyi tɛ yen fala ye min ka dɔgɔ k'i bɛ se k'a ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen n'i y'i firi a kan n'i b'a fɛ ka fili i ka mɔgɔ ma fala ye a to a ka don Mali gouvernement baara la i bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ ale keba kelen de ye nin ye min kun b'an cɛla yan don o don kɔni i yɛrɛ bɛ filama ten pewu i t'i dɔn yɔrɔ foyi ye a la fo de bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma journal Le Pays ale ko bi ko degun caman bɛ yen parti politigiw cili ani ka maaw bali k'u hakilina fɔ kunnafonidilaw ni fɛnw k'o bɛɛ lajɛlen kan ka jate minɛ k'o don bɛrɛ la yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na min ye jɛkulu min b'an fɛ yan n'o ye CNDH ye ale fana y'o kuma kelen de fɔ ko ale ye bataki kɛ k'a b'a ɲini gouvernement fɛ sa bi na wulikajɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ u k'a to bɛɛ y'a waleyaw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka kuma minisiri min bɛ bɛɛ ni kelenya kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye lajɛ kɛ sa ko min ye malidenko ye k'o sigi sen kan
malidenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka se ka u ka baaraw kɛ k'u ɲɛsin degun bɛ jamana faamu na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la min ye malidenko in ye Falaye ale fana ye miirina kura de ye miirina kura min na talisa ka ɲɛsin maaw ma min ye degun bɛ maa minnu kan dolari wari miliyɔn 150 min bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 90 ma o de kan ka don baara in na san 4 ale kɔnɔna na ka kɛ ni ministère min sigilen don bɛn ni kelenya hukumu kan an ka jamana kɔnɔna na k'o baara o bɛna kɛ Falaye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sisan sa an bɛ taa administration territoriale la n'an donna yen an bɛ taa numan fɛ n'an taara numan fɛ an bɛ étage yɛlɛ étage fɔlɔ filanan secrétaire an bɛna se ale la an b'a fɔ an nana n k'an mago bɛ jɔn na ko Jɛbitile a yɛrɛ ka kuma k'o ye jɔn ye n ko Jɛbitile kɛ ko ko nin y'anw ka directeur n ko bon anw fana ka directeur don sa nka on sont petit-petits ninnu ye ko an k'a fɔ directeur n ko an b'a fɔ directeur Falaye dayɛlɛla e ni ne an donna an ye baro min kɛ an ka o di maaw ma u bɛ se ka faamuyali kɛ ko minnu bɛ senna bi parti politique ciliko kan an ka jamana kɔnɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi an bɛ administration territoriale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔra ma sa ko direction générale de l'administration du territoire an bɛ ale kɔnɔna na min ye directeur ye Abdulsalam Jɛbitile an b'a dɔn k'a fɔ nin tile fila in na o ɲɛ degera ale la kosɛbɛ sabula ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ baara minnu bɛ sen na bi an n'a bɛna masala min kan o ye a ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka jamana kɔnɔna na parti politiques ka cili min fɔra an'u ka baarajɔ min fɔra o bɛna kɛ cogo di mun sigilen don sen ka gouvernement fɛ mun nana ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye directeur i ni ɲankuma Kasum i ni ɲankuma i nana kana an nana bi kana i fɛ kana masala yaasa an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na baara mun bɛ kɛ aw yɛrɛ fɛ yan n'a fɔra ko direction générale de l'administration du territoire ale jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye Mali jamana kɔnɔna na n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ani an lajɛbagaw an bɛ service min na o ye direction générale de l'administration du territoire ye n'i y'a surunya a bɛ fɔ ko DGAT DGAT jɔyɔrɔ ye mun ye mara kɔnɔna jamana ka mara kɔnɔna DGAT ka baara bɛ kɛ o de bolo o de kan o mara an ka gouverneur préfet ani sous-préfet u bɛ baara min na an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o kan k'u ka baaraw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ baaraw kɛcogo ɲɛna ou bien a ma ɲɛ fiɲɛ mun b'a la ka kuma olu kan k'u ka baaraw fara ɲɔgɔn kan k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye an ka baara dɔ ye an ka baara filanan fɛn mun bɛ wele ko association tɔnw association bɛ mara ka mara an'u ka baaraw bɛ sɛgɛsɛgɛ anw de fɛ yan n'an bɔra o la an bɛ mun wele ko ONG ani fondation olu fana bɛ dilan yan wa u ka baara a taabolo a n'a mara a n'a fɛnw o fana bɛ kɛ anw fɛ yan n'a bɔra o la parti politiques ka dossiers u bɛ baara anw fɛ yan u ka récépissés bɛ di anw fɛ yan u n'u ka baaraw ma bɛn kangaridaw ni fɛn mun bɛ kɛ u ye o bɛ kɛ anw ka baara kɛyɔrɔ in de la o fana kɔfɛ min ye jamana yɛrɛ mara taabolo ka a lajɛ lakana ni fɛn caman kan n'i y'a lajɛ an ka direction bɛ baara kɛ ni faso service wɛrɛw ye ka se ka jamana mara o ka kɛ jamanadenw sago la mais nin bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka mara kɔnɔ o ye administration territoriale ministre de an ka service o ye administration territoriale ka service dɔ de service wɛrɛw bɛ yen ministère in kɔnɔ mais anw bɛ baara kɛ ministre de ka mara kɔnɔ a n'a ka yamaruya kɔnɔ. Ayiwa i da sera a ma i ko parti politique ka ko bɛ ɲɛnabɔ aw fɛ yan n'o ye sɛbɛnko ye o dɔrɔn don wa walima parti politique ka ko finman bɛɛ lajɛlen sɛbɛnko la jamana kɔnɔ yan ni ne bɛ fɛ ka taa n da sigi Segu fo n ka tɛmɛ yan ne fɛ wa. parti politiques ka baara bɛɛ bɛ tɛmɛ yan de fɛ hali kalata n'i y'a lajɛ an ka jamana sariya kalata sariya la kalata bolofara dɔw bɛ yen
o kalifalen don administration territoriale ministère ma bon o baara in o fana bɛ kɛ a fanba o bɛ kɛ anw ka direction fɛ a bɛ kɛ yan n'i bɛ fɛ k'i ka parti sigi hali Kidali a dossier bɛ tɛmɛ anw de fɛ yan o ye charte kɔrɔ in ye dɛ sisan kɔni Kasimu a kow jɛlen don dɛ o tɛ yen tuguni parti tɛ Mali kɔnɔ dɛ o ye jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a n'a ka premier ministre ani ministres u farala ɲɔgɔn kan conseil des ministres la araba tɛmɛnen ka sariya bɔ k'a fɔ ko Mali parti bɛɛ cira o jɛlen don ani jɛkulu fɛn fɛn e ko ne bɛ politique baara de kɛ o fana cira donc mais yan'o ka kɛ anw ka baara o fana tun b'a la. Ayiwa i ye ciriko kuma fɔ i ye tɔn ka baara jɔliko kuma fɔ ani ni tɔn ladegew n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ladegew n'o ye parti politique ye nin ko in yɛrɛ nana cogo di. nin ko in n'i y'a nacogo lajɛ maliden bɛɛ nana a faamuya ko a tɛ se ka laban parti cayara jamana kɔnɔ fo ka se parti 297 saba de b'a jɛ 300 la maliden bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ a cayara kojugu a tɛ se ka ɲɛnabɔ o tɛ journalistes ni cikɛlaw ni service baarakɛlaw ye dɛ anw dɔrɔn tɛ dɛ Kasimu ayi hali parti politique ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko a tɛ se ka kɛ ko a cayara kojugu nin tɛ ko la. olu yɛrɛ sɔnn'a ma. olu sɔnn'a ma bɛɛ jɛnna n'a ye bɛɛ y'a fɔ ko Mali parti politique cayara. aw dun bɛɛ bɛ ka to ka papier d'u ma hali bi. mais sariya dɔ de tun bɛ ka a kɛ min b'an jagoya k'a di o i m'a ye n'i bɛ baara kɛ jamana ye i bɛ baara kɛ sariya de kɔnɔ sariya dɔ de tun bɛ yen min bɛ wele ko charte des partis politiques a kɔnɔna na ka parti kura sigi a kun ka nɔgɔn kojugu donc i tun tɛ se ka ban o sabula sariya labato don. sariya labato don bon bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ o sariya in tɛ se ka continuer tant que sariya in bɛ yen parti bɛna sigi don o don n'a continuer la ka sigi an bɛna yɛrɛ sɔrɔ parti 500 la san nataw la ou bien parti 1000 donc a fɔra de ko k'a jɔ bon o sariya in gouvernement fɔlɔ la ka o sariya in de bɔ yen a bɔkun tun tɛ foyi ye o jamanadenw farala ɲɔgɔn kan assise la u ko sariya in man ɲi ANR min kɛra san 2021 u ko a man ɲi parti politiques ka sariya min bɛ Mali kunna a man ɲi u tilala k'a fɔ dialogue intermalien na ko a man ɲi bon u tilala tuguni ɲɔgɔn ye mun kɛla avril kalo tɛmɛnen tile 16 ani tile 17 Mali région bɛɛ la ani ambassade ni consulaw la kɔkan malien mun bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ a man ɲi parti politique ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko sariya in man ɲi gouvernement ko bon comme o de don jamanadenw farala ɲɔgɔn kan avril kalo tile 28 ani 29 CICB la ka tila k'a fɔ ko o sariya in man ɲi a ye sariya in bɔ yen jamana ɲɛmɔgɔw ye o sariya de bɔ yen avril kalo tile 30 conseil des ministres la ko bon o sariya in min b'a kɛ parti politiques bɛ sigili ka nɔgɔ o bɛ cayala jamana kɔnɔ don o don anw jamana ɲɛmɔgɔ an y'o sariya in an y'a ci ka bɔ yen o fɔlɔ la sariya de la o ma maga parti politiques la o fɔlɔ la o kɛra an ye mun de ye an y'a ye fan bɛɛ fɛ dɔw yɛrɛ bɛ bɔ k'a fɔ a ye bɔ an tɛ sɔn dictature fanga don a ye bɔ a ye marché an t'a to yen a tɛ k'an na bon fo kana kɛ furu. aw kun tulo b'o bɛɛ la wa. mais anw dɔrɔn tɛ o aw kunnafoni carilaw aw bɛɛ kun tulo b'a la maliden bɛɛ kun tulo b'a la parce que o ma dogo maliden dɔw de y'a kɛ olu ka faamuya cogo don. mais munna directeur parti cili tɛ se ka kɛ parti kɔ est ce que aw ye sarangale kɛ u yɛrɛ la k'a f'u ɲɛna a y'an dɛmɛ yaasa an ka se ka fura sɔrɔ ko in na wa. parti yɛrɛ bɛ yen o b'a dɔn min kɛra o tɛ se ka gouvernement jalaki munna san 2024 décembre kalo tile 19 19 décembre ministre min sigilen don jamana bayɛlɛma fɛnw na a bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ministre délégué a ye lettre ci Mali parti politique bɛɛ kelen-kelen ma a bɛɛ
kɛmɛ fila ni bi kɔnɔntɔn ni wolonwula ye a bɛɛ min ma lɛtiri sɔrɔ u ka bɔ k'a fɔ ale ma dɔ sɔrɔ minisiri ye ɲininkali min tɔngɔn u b'a dɔn a k'u ma ko a fɔra ko ka parti dɔ bɔ parti la a fɔra ko ka faso musaka min bɛ don aw la a fɔra ko k'o dabila a fɔra ko ka bɔ parti wɛrɛ la ka don parti wɛrɛ la e kɛla maire ye parti in na k'o janfa ka taa parti wɛrɛ la o bɛɛ ka dabila mais a bɛ kɛ cogo di an k'a kɛ cogo di a ka dabila parce que i b'a dɔn parti 297 la parti 137 de ye gouvernement jaabi o tuma 160 tɔ taara mini 160 tɔ n bɛ se k'a fɔ ko u ka sira t'a la de u bɛ yen wa ne bɛ kuma min fɔra n'u ye gouvernement jaabi o ka bɔ k'a fɔ k'u y'a jaabi komi o tɛ se ka bɔ k'a fɔ tuguni komi u cira olu yɛrɛ tɛ yen tuguni sinon gouvernement ye lettre ci u ma o ma jaabi ka tila ka waati di u ka se ka sanga sɔrɔ k'a jaabi kalo 3 ka kalo 3 d'u ma k'u k'a jaabi o ma jaabi o kɛra yɔrɔ min na gouvernement ko jamana ɲɛmɔgɔ ko an tɛ se k'an sigi parce que yɛlɛma donna yɔrɔ caman na polisiw o y'olu kɛ soldasiw ye polisiw ma militariser wa a ma kɛ wa an ka dugu jukɔrɔlafɛnw an bɛ min wele ko mine olu ka sariya ma yɛlɛma wa kɔdi code des mines ma yɛlɛma wa bon o kɔfɛ juge ka statut olu ka sariya ma yɛlɛma wa a kuma cayara nka yɛlɛmana a ma yɛlɛma wa yɛlɛma kɛra polisiw yɛrɛ kɛra sɔrɔdasi polisiw kɛra sɔrɔdasi yɛlɛma kɛra yɔrɔ caman na an yɛrɛ tun bɛ kalataw kɛ administration territoriale o minɛnaw la o fanba minɛnaw na ka autorité indépendante de gestion EJ sigi o EJ n'anw tɛ ka baara kɛ bi wa a kɛla mankan kɔnɔ wa donc maga kɛla bɛɛ de la mais a fɔra ko maga ka kɛ parti politigiw ka sariya la i b'a fɔ ko kuranɛ don ou bien i b'a fɔ bible de don ou bien i b'a fɔ k'a b'u yɛrɛ ŋɛɲɛ o ko ko a tɛ se ka maga la ko an tɛ se ka maga la a bɛ k'an ɲɛɲɛ mɛ mɔgɔ si kana siɲɛ a y'a to tan o ka gɛlɛn maŋɛnɛ kɔngɔ bɛ na n bɛ fɛ ka sa mɛ mɔgɔ si kana ji di yan mɔgɔ si kana dumuni di yan n t'a si fɛ nka n tɛ sa fana n tɛ sa fana o ka gɛlɛn a ma gɛlɛya o kɔfɛ mara kuma don mara kuma jɔn ko a bɛ di e ni ne dɔrɔn de ma n'an bɛ mara ko kuma fɔ politiki tɛ mara de kan mara bɛɛ ma n'a ma kan sɛnɛkɛlaw maracogo n ko n'i ma sɛnɛkɛla wele ka na o tɛ se ka jɔn bɛ kuma o kan mɔgɔ si tɛ se ka kuma o kan olu yɛrɛ kɔ donc parti politiki bɛ kuma mara de kan donc charte min jamana sariya min bɛ kuma parti politigiw kan n'a fɔra ko olu ko k'olu dɔrɔn de ka wele ka kuma a kan an m'a faamu jamanaden bɛɛ bɛ se ka kuma a kan jamanaden bɛɛ parce que mara de don o tigi de bɛ n'a mara mɔgɔ min n'i mara a bɛ n'i mara danbe jumɛn kɔnɔ a bɛ mara ni taabolo jumɛn ye a bɛ mara ni diinɛ jumɛn ye donc aw y'u ɲininka an y'u ɲininka jaabi jɔlen ma di aw ma foyi ma di ɲuman ma di aw ye mun kɛ o kɔfɛ o kɔfɛ gouvernement ko an ka jamanadenw yɛrɛ ɲininka tuguni awɔ olu tun y'a fɔ ANR la ka ban ko k'a kɛ o olu ko k'a kɛ mais a kɛcogo komi parti politique a ma ɲɛfɔ quoi a ma ɲɛfɔ n'a fɔra ko sisan Kasimu kuma e ko n ka kuma mun kan ne ka kuma politiki kan wa n ka kuma sɛnɛ kan wa n ka kuma mun kan kuma sɛnɛ kan fana i bɛ mun fɔ i bɛ mun dɔn i b'o fɔ mais aw ko ka kuma gouvernement ko an bɛ mun fɔ mɔgɔ ma kuma gouvernement ye fɛn ta k'a lasigi jamanadenw ma o de la maliden bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali région 19 kɔnɔ ani Bamakɔ kɔnɔ yan ani kɔ kan Mali ambassade ni consulat mun bɛ yen 49 a bɛɛ la ɲɔgɔn ye kɛra bɛɛ y'i ta fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko o kɔfɛ an tɛ dan o ma dɛ an bɛ segin k'u bɛɛ wele yan Bamakɔ tuguni maliyɛnw bɔra maliyɛn mun sigilen bɛ Côte d'Ivoire mun sigilen bɛ Ghana mun sigilen bɛ Faransi u bɛɛ nana ka région bɛɛ ka délégués wele ka na fara o kan o ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ɲininkali kelen in sigila o ma o sigila ka kuma kelen in fɔ parti mun bɛ yen parti sariya mun bɛ yen a y'o bɔ yen san 2005 loi in a y'a bɔ yen o de bɛ k'a bɛɛ ɲagami a y'a bɔ yen o fɔra o ko ka faso musaka
financement public k'a ta k'a di parti politique ma u ka jɔ jamana kungo ka ca Kasim jamana kungo caya la n'a fɔra ko hali sisan ka jamana musaka bɔ k'a di parti politique ma kalata tɛ ka kɛ mais wari ka d'aw ma donc an ma se ka ɲɔgɔn faamu finalement jamanadenw ko ka min kɛ fɛn kun ka ca la ko ka partiw ci ko ka sariya in ci sariya mun bɛ partiw fɛngɛ ko k'o ci wala ko k'o fɛngɛ ko ka président min b'an kunna général d'armée Assimi Goïta ko ka mandat d'a ma san 5 a ka se ka jamana basigi o kɔfɛ ni basigi ma ɲɛ sɔrɔ ko ka dɔ wɛrɛ fara a kan o bɛɛ fɔra a kɔnɔ mais jamana ɲɛmɔgɔw ko bon an b'a daminɛ ni kalata parti politiques ka sariya in ye parce que o sariya in de sababu la parti bɛ ka caya o sariya in de sababu la faso musaka bɛ ka taga d'u ma an k'o bɔ yen fɔlɔ o bɔra yen gouvernement fɔlɔ la k'o de bɔ yen a ma taa kɛlɛ bolo kan sariya dɔ de bɛ an y'o bɔ yen min bɛ parti yɛrɛ yamaruya k'u ka partiya baara kɛ awɔ an b'o bɔ yen fɔlɔ n'o bɔra yen o bɔlen kɔfɛ o ye ne yɛrɛ wele o ne ɲininkala ko parti de cira n ko a ma ci wa tiɲɛ don a kun ma ci gouvernement kun y'o loi in bɔ yen parce que o de kun ye gɛlɛya ye mais a kun m'o ci fɔlɔ nka a tugura ɲɔgɔn kan a taara nɔgɔnin fɛ dɛ mais fɛnw yɛrɛ kun bɛ ka taa cogo min e m'a ye wa a fɔra ko ka jɔ partiw ka sariya ka ci sariya cira o yɛrɛ ma taa hali CNT la fɔlɔ ka taa voter o ye mɔgɔw wele ko malidenw ka fara ɲɔgɔn kan tugu ka bɔ an mun bɛ jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ yan an k'a lajɛ an ka histoire kɔnɔ bɔli fɛn fɛn kɛra Kasim dɔ bɛ se k'a fɔ a ma k'ale ka ɲɛkumu kan mais i tɛ se k'o fɔ yɔrɔ bɛɛ dɛ a kɛra malidenw ka ɲɛkumu kan dɛ 91 malidenw de tora a la dɛ 2020 malidenw de tora a la dɛ o mɔgɔ kelenw ko mɔgɔw ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na boulevard de l'indépendance la a bɛ laban min na jɔn b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw ko n'o don politiki baara ka jɔ fɔlɔ mais o bɛɛ la a m'a fɔ parti cira mais o bɛɛ n'a ta o mɔgɔ kelen ninnu bɛ wulila don o don an ka wuli an tɛ sɔn dictature don ni min bɛ ka kɛ an ma jɛn n'a ye multipartisme c'est vrai multipartisme de don mais o y'a sɔrɔ partiw ma ci kelen filanan multipartisme fɔra cogo min na a ma fɔ parti ba kelen a ma fɔ 300 parti 3 bɛ se ka kɛ multipartisme ye donc an ta ye 300 3 de b'a jɛ 300 la donc anw bɛ multipartisme kɔnɔ wa ayisa n'i ma 300 sɔrɔ i tɛ multipartisme ye wa ɲininkali bɛ yen donc gouvernement yɛrɛ ma se yɔrɔ min na déjà dɔw yɛrɛ taala sisan ka taa kɔkan chaîne télé radio sow ni télévision sow bɛɛ ta k'a k'u ta ye ka commencer ka jamana lagosi an jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu an bɛ se ka taa dɔɔnin dɔɔnin an bɛ nin faamu mais u nana ka n'o kɛ ka na a tɔ yɛrɛ nana sisan na so ma gouvernement ko an tɛ se ka sigi ka nin lajɛ an bɛ partiw ci an ma hakili sigi an bɛ sariya wɛrɛ sigi min bɛ Mali parti kow nɔgɔ bɛɛ bɔ a la ka fiɲɛ bɛɛ bɔ a la o la sariya kura bɛ yen n'i bɛ se ka o bato i b'o bato i b'i ka parti sigi. dɔw fana ko ni parti politigiw tɛ yen ko min ye diɲɛ seleke naani tɔn ye Mali n'o tɛna se ka baara kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛɛ ko kuma fɔ n'olu bɛ sariya ko kuma fɔ adamadenw ka hakɛya ko kuma fɔ ko nin y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔli ye maa caman kumana hali jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan jo sariya tɔnw caman y'a kuma fɔ ko ni partiw kɔni cira kɔni ko démocratie ko kɔni k'a donna ngalama na. Kasim démocratie fanga walima partiw dɔrɔn tɛ démocratie ye de partiw dɔrɔn bɛ se ka kɛ démocratie ye wa partiw dɔrɔn tɛ o san 2002 Mali président élection kɛra jɔn gagnera Amadou Toumani Touré Ala ka hinɛ a la parti kun b'a bolo wa indépendant de kun don sɔrɔdasi kun tɛ parti politigiw yɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan ka a jukɔrɔma tɔntɔ wa ka tila k'a fɔ ko démocratie de don wa mais sɔrɔdasi de kun don kelen a filanan parti kun t'a bolo donc ni parti tɛ yen démocratie tɛ yen o bɛ ka fɔ yɔrɔ wɛrɛ de
o ye fɔlɔ ye mais filanan a ma fɔ ko parti tɛna kɛ badabada o a fɔla de ko fɛn ɲagaminen don an ka se ka nɔgɔ bɔ a la k'a jɛya k'a kɛ malidenw sago ye an bɛ na ni sariya kura ye mais yanni sariya kura ka ta mun bɛ an k'olu ci ka bɔ yen fɔlɔ o de cira ka bɔ yen. directeur ni parti ninnu cira sisan u jabala o u ka siège n'u ka maɲɔgɔnlɔn tɔw olu bɛna kɛ cogo di ou bien aw sen t'olu ko la de. olu bɛna kɛ cogo min na o fana bɛ sariya ka bolo kan. sariya de b'o fana ɲɛnabɔ. sariya bɛ yen mali sariya bɛ yen sariya bɛ yen min bɛ. n'a kɛra ka ne ka moto to yen dun. non n'i ta ye min ye o y'i ta ye. o bɛ se ka t'o ta. o y'i ta ye maintenant min t'i ta ye. min ye parti ta ye sariya kumanen don fɛn ninnu kan o. awɔ sariya kumanen don a kan. dɔw bɛ yen. o tuma an ka trésorier an b'ale kɛ cogo di sisan. parti fɛn mun bɛ u ka fɛnw bɛ yen u ka sow n'u ka fɛn mun bɛ yen kuma bɛ k'a kan sariya ye min fɔ o bɛ yen ni parti yɛrɛ a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ u ka sɛbɛnw kɔnɔna na. u ka sɛbɛnw kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ yen. dɔw bɛ yen a fɔla ko justice de bɛ occuper o la. donc o bɛɛ bɛna jateminɛ hakilisigi kɔnɔ mais an kɔni tɛ fɛ ka min fɔra ni baara jɔra mais u tɛ se ka tɔnsigiw ni fɛnw kɛ o yɔrɔ ninnu na tuguni. o jɔ la. o tɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ fana na. non o tɛ se ka tɔnsigi. o tɛ se ka taa jani na ka taa. o tɛ se ka tɔnsigi kɛ. parti mɔgɔ 2-3 ɲɔgɔn na tɛ se ka taa jani na ka taa. o tɛ se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ u bɛ tɔnsigi kɛ ka parti politique baara kɛ mɔgɔ min y'u dɛmɛ fana o fɛn na k'i ka so d'u ma ou bien ka yɔrɔ dɔ d'u ma u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kan. ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ ou bien ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o fana kɔniyalen don. o kɔfɛ musaka ko min tun bɛ fɔla min yɛrɛ tun bɛ kɛla o ni gouvernement cɛ furukufuruku ye ko ka wari d'olu ma ko f'olu ka wari faso wari dɔ ka d'olu ma ko sariya de y'a fɔ o fana kuma bilala o tɛ o jɔra. o fana tɛ di tuguni. voilà o tɛ di tuguni. ayiwa ni i ko ko a tɛ démocratie dankari démocratie la yalama a kɛkun ye k'o ka damakɛɲɛ bɛɛ ye bɛɛ ka se ka garisɛgɛ kelen sɔrɔ ni sariya kura in nana mɔgɔ ka se ka don a kɔnɔna na wa. o de don. sariya kura bɛ na jamana ɲɛmɔgɔw hakilisigi kɔnɔ o bɛ na sariya kura fɛngɛ n'a kɛra don min na ni sariya kura ko parti bɛ sigi ni nin kan de i b'u taama ni sera k'o sira taama i ka dossier ka ɲi i bɛ sigi. parti bɛ se ka taa joli la ale kɔnɔna na ani maa jumɛn ni maa jumɛn bɛ na sariya kura in labaara kɛ est ce que bɛɛ da bɛ se ka don a la wa. parti joli bon ɲɔgɔn yew la malidenw ko a kana tɛmɛ 5 kan mais an kɔni komi sariya tɛ yen fɔlɔ an tɛ se ka kuma o kan. maintenant jɔn ni jɔn de bɛna jɛ ka sariya kura sigi fɛn fɛn bɛ se ka mali dɛmɛ fɛn fɛn e ka hakilina ɲuman ani ka miiriya ɲuman na i bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sariya dɛmɛ ka sariya ɲuman sɔrɔ o mɔgɔw kɔni ni ala sɔnna n'a wagati sera jamana ɲɛmɔgɔw n'a fɔ an mago bɛ karisa la ani karisa ani karisa o bɛ kɛ n'ala sɔnna. da bɛ yɛlɛ bɛɛ ye. da bɛ yɛlɛ bɛɛ ye inshallah ni i bɛ hakili ɲuman ta ka ɲɛsin jamana ma i bɛ fara jamanadenw kan. e dun tun ye waati caman kɛ ka parti hakili latigɛ dɛ ko cili ko tɛna na ye a la a dun taara wolo cili la. non ne m'u hakili sigi. o caman kun dangariyara kan dɛ. non ni parce que i ka bɔli tele la a kun y'u hakili sigi. Kasim ni min bɛ yen don min ne b'o de fɔ. sariya e bɛ sariya de kan. sariya ne bɛ sariya de kan. ni jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya min ta don min ne bɛ n'o sariya de walawala mɔgɔw ye k'a ɲɛfɔ u ye. sariya min kun tala parti politigiw ka sariya o de kun cira. n ɲininkala ko partiw cira n ko partiw ma ci o don kama n kun bɛ kuma na partiw kun ma ci mais bi a cira n'a cira i ma ye n bɛ k'a fɔ n ko a cira wa. ne b'a fɔ de jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya mun ta ne b'o de walawala bi kɔni a cira nɔgɔ foyi t'a la. donc sariya tɛ yen bi. sariya cira sariya jɔra sariya min tun bɛ parti politigiw ka fɛn kɛ o sariya o cira o bɔla yen parti politigiw fana cira parti politigi tɛ mali kɔnɔ tugun. e yɛrɛ ye kalansen jumɛn sɔrɔ nin ko in bɛɛ la ni o bɛ se ka fɔ maaw ye o k'o kɛ jigisigi ye. jigisigi n bɛna jigisigiya kuma mun fɔ an bɛɛ ye maliden mara a ma fɔ ko mɔgɔ si ta de ye mara ye démocratie baw jamana dɔ bɛ yen an yɛrɛ y'an ka fɛn bɛɛ ta an b'u ka kan de fɔ faransi de Gaulle min batolen don fɛ a tun bɛ mun baara kɛ. sɔrɔdasi de don kɛ. a ma coup d'état kɛ yan.
ale coup d'état kɛ dɛ. O bɛ se ka kɛ ala masakɛ yɛrɛ de gɛn ka bɔ yen. ale bɛ se ka kɛ ala ye cogo di olu bolo olu ka degoli bɛ kɛ ala y'u bolo cogo di anw taw bɛ kɛ mɔgɔlankolonw ye. John Jerry Rawlings Ghana démocratie fa a ka baara kun ye mun ye? Ne fana kun ye sɔrɔdasi. Sɔrɔdasi tɛ wa? Amadu Tumani Ture sɔrɔdasi kun tɛ? Donc munna mɔgɔw b'a miiri ko n'a fɔra k'u ye sɔrɔdasi ye dɔrɔn e da tɛ se ka don mara kɔnɔ? An ka bɔ nin kɔnɔ a man ɲi. A man ɲi ka da mun kan? Mun yɛrɛ b'a la k'olu ye politiki ɲɛmɔgɔw ye. Service baarakɛlaw b'o la. Juges b'o la. Hali ni juges ka sariya ko tɛ politiki kɛ. An juges ye an politiki la o. O tɛ wa? Administrateurs b'a la. Avocats b'a la. Cikɛlaw b'a la. Opérateurs économiques b'a la. Bɛɛ bɛ politiki kɛla jamana kɔnɔ. Ni sɔrɔdasi ni a bɛ mara kɔnɔ na a bɛ k'i ka jamana mara don min kama n'i ko a ka mara bila ka taa kan kɔnɔ a bɛ se ka fɔ e fana ma ko i ka mara bila ka t'i ka avocaya kɛ i ka mara bila ka t'i ka jugeya kɛ i ka mara bila ka t'i ka ka t'i ka école karamɔgɔya kɛ e ye école karamɔgɔ ye e bɛ ministériya la e bɛ bureau la école so dɔw bɛ yen kalan maître tɛ yen e dun bɛ politiki jɔyɔrɔ la donc a bɛ fɔ de sɔrɔdasi n'i bɛ fɛ ka politiki kɛ sariya jumɛn de bɛ yen i kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka politiki kɛ mais k'a fɔ o tɛ se k'a kɛ ka jamana baarakɛla dɔw ta k'olu lagosi u b'an bɛɛ ka so anw denw don anw musow don anw faw don anw dɔgɔninw don anw kɔrɔkɛw don sɔrɔdasi ma bɔ sankolo la ka bin o malidenw de don an n'u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u ye kilasiw kɛ olu taala don dɔ la u ko bɔn an bɛna don jamana lakana la an ka baara ye nin e fana ko e bɛ taa journalisiya kɛ dɔ in ko ale bɛ taa nin kɛ e b'a fɔ cogo di k'o da tɛ se ka don maliko la n'a b'i arrange i b'u wele ka na o tɛ wa e yɛrɛ ye politiki ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ arrange don min i b'a fɔ sɔrɔdasiw ka bɔ ka na fanga ta hali ni min bɛ don o don ni politiki ɲɛmɔgɔ dɔ don a ma kɛ tan wa politiki ɲɛmɔgɔ dɔ de tun bɛ fanga kunna politiki mɔgɔ dɔw de wulila k'a fɔ ko a ka taa ka bɔ yen a ma kɛ wa ka sɔrɔ a ka kalata yɛrɛ masa a dan na san 5 min dira a ma a ye san 2 kɛ dɔrɔn politiki ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de wulila ko an t'a fɛ ka tila k'a fɔ sɔrɔdasiw ma a ye na jamana kuma bɔ donc mali histoire de don a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan an k'a kɛ hakilisigi kɔnɔ sɔrɔdasiw y'an dɔw ye an denw de don an faw don an kɔrɔw don an dɔgɔw don an furukɛw don an furumusow don a bɛɛ de don donc o kɔnɔna na an ka n'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an bɛ se k'a fɔ ko sariya la an bɛ se ka nin fɛngɛ k'a fɔ aw bɛ fanga ɲini cogo min o filɛ nin mais ka lagosili kuma yɛrɛ sabotage a ye segin k'an kɔnɔ a ye segin k'an kɔnɔ a ye taa kɛlɛ kɛ ni bin kɛla jamana kan bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ dɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ koyi journaliste bɛ kɛlɛ kɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ Burkina ko civiliw VDP tɛ civiliw ya o y'o ye donc an k'a faamuya k'a fɔ sɔrɔdasiw bɛ jamana kuma bɔ mais ni jamana nana se yɔrɔ dɔ la k'a kɛ anw yɛrɛ ka kɛwale o y'a kɛ sɔrɔdasiw nana ko jamana kana bin ka jamana ta o don an bɛ jija an b'a muɲu an bɛ baara kɛ n'o ye ni jamana sariyaw ye min fɔ sariya kuraw de bɛ sigi la n'o ye min fɔ a bɛ damakɛɲɛ bɛɛ ye an ka baara kɛ n'o ye donc an b'o kɔnɔna de la mais an kana maliden dɔw lagosi tan u ka baara kama nin waati in kɔfɛ aw ka baara bɛna kɛ mun ye joona anw ka baara Kasim don o don an b'an ka baara la jamana baara jamana lakanali jamana kumabɔli an b'o baara la mais n'an welela ka na don min jamana ɲɛmɔgɔw k'u labɛnna ko an ka sariya kura sɛbɛn parti politigiw ta an b'an k'o fana kan an bɛ mɔgɔ wɛrɛw wele ka fara an kan an b'a baara kɛ donc aw bɛ ɲɛbila baara de kɛ ka di gouvernement ma c'est ça
olu bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye CNT la. O bɛ olu b'a lajɛ bon n'a ɲɛna n'u fɛ a ɲɛna jamana ɲɛmɔgɔ ale de ye nin ko ɲɛmɔgɔba ye parce que sariya n'a votela fan bɛɛ fɛ ale de b'a signé k'a kɛ sariya ye donc a n'a ka gouvernement u bɛ baara la n'u ye baara kɛ n'u y'a bila yɔrɔ min na service baarakɛlaw bɛ cɛsiri o de la ka se ka u dɛmɛ baara ka se ka kɛ a kɛcogo la. Ayiwa directeur kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ sabula an mɛnna baro la dɔɔni. Bon n bɛna kuma kuncɛ ni min ye ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ si kana na don jamanadenw n'u hakili cɛ k'a f'u ɲɛna ko jamana bɛ ka bin an bɛ dictature kɔnɔ an bɛ nin kɔnɔ o tɛ tiɲɛ. n bɛ misaliya ta Siri la Américains ye cɛ photo bɔ k'a fɔ nin diɲɛ terroriste ba a ɲɔgɔn tɛ yen n'a y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ kunnafoni sɔrɔ a kan an bɛ miliyari d'aw ma parce que dollar miliyɔn 5 miliyɔn 10 a bɛ kɛ an fɛ yan miliyari 5 ko n'i ye cɛ ye k'a fɔ a filɛ yan an b'o d'i ma o cɛ kelen a taara Siri président min tun bɛ yen Bachar al-Assad a y'o gɛn k'o bɔ yen ka marifa ta ka président gɛn k'a bɔ yen jamana président a y'a bɔ yen mun bɛ ka démocratie fɔ an ye dɛ an bɛ ka mun ka démocratie ko bɛ wariba d'i ma mais bi a bɛ min président n'o kɛ président tɛ wa président a fana transition président n'o yɛrɛ o tɛ k'ale recevoir ni tapis rouge ye wa n'u tɛ k'an taw recevoir n'u bɛ k'an taw lagosi an k'a faamu min kama u bɛ k'a kɛ parce que u bɛ fɛ k'an don jɔnya min na u m'o de ɲɛ sɔrɔ an kana tigɛ an yɛrɛ la an kana jɔ an yɛrɛ la an ka k'an ka jamana fɛ an ka cɛsiri kɛ n'Ala sɔnna jamana bɛ basigi jamana bɛ jɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an bɛ se k'a fɔ nin de kɛra aw ɲɛw a n'aw tulo garisigɛ ye bi min ye Abdul Salam Jabtile directeur général de l'administration du territoire an n'ale de tun bɛ masala la parti politiques ka ciliko kan partiw bɛna damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye baara bɛna sigi sen kan min ye sɛbɛnkura k'o sigi n'o baara daminɛna fana ni min na bolo an n'a ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛfɔli k'aw ye k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn sabula jama ka caya kosɛbɛ Fala yɛrɛ bɛ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yan bi jama ka ca nka ka anw kɛrɛnkɛrɛn yaasa an ka se ka nin baara in kɛ an b'a fo la an bɛ minisiri yɛrɛ fo min ye colonel Ouattara ye an b'a fana fo kosɛbɛ n'o ye chef de cabinet ka taa se ministère baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bi ta k'o jɔ yan Fala Keyita tun bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka ye cogo min ani ne yɛrɛ directeur an b'i fo an b'a fɔ ko k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36 45